Nterike suratul waqi'a sɛbɛ siɲɛ 3 wallahi billahi mina nafolo lakili dɔ de d'i ma sisan n'i y'a kɛ a bi kɛ. Ni lamɛnnen kɔfɛ ni fantanya y'i sɔrɔ i yɛrɛ nɔ don dɛ. A ye Konate lamɛn aw bi lafiya. Suratul waqi'a sɛbɛ siɲɛ 3 a siɲɛ fɔlɔ a bi kuranɛ kɔnɔ cogo min i b'a sɛbɛti k'a dafa. A siɲɛ filanan i b'a sɛbɛ i bɛ nukutɔ dama k'a la mɛ shaklu ti k'a la. Tomi minnu b'a la i b'o dɔrɔn k'a la mɛ tɛrɛntɛrɛnni ninnu ti bila la. A siɲɛ sabanan i b'a jalan sɛbɛ tomi ti k'a la shaklu ti k'a la. Wallahi nkali na Ala bonyana Ala min ye dugukolo da ka sankolo da n bɛna nin min d'i ma ni cɛ o cɛ y'a kɛ wariko kama Ala bi wari d'i ma. Hali n'i si tɔ ye san 1 ye Ala bi nafolo nɔgɔya ye i bi sɔrɔ ka sa. A ye Konate lamɛn ne taw nɛgɛn taw jafa. I y'a faamu? N'i y'a nasi bɔ sugu bɔgɔ ɲini ka juma misiri min jama ka ca i b'o bɔgɔ fitinin ɲini ka sira 2 bɛnda i b'o bɔgɔ fitinin ɲini kɔnɔni dɔ bɛ yen ko cɔrɔni i b'o ɲaga ɲini i b'a sisi k'a mugu bɔ i bɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔɔni kɛ isa wagati nasi la i bɛ sɔrɔ ka parfum musugu ɲini ka wadudu parfum ɲini i b'o ɲagami a la. N terikɛ n'i ye nin nasi mun i fari la diɲɛ don o don o don i bi da dɔnni na o don i b'a dɔn ko ja kuranɛ sura dɔ bɛ yen min bɛ se ka nafolo lase adamaden ma teliya la karabali la. N'i bɛ fɛ ka dɔnni kɔrɔbɔ n terikɛ taa nin kɛ. Nin lamɛnnen kɔfɛ ni gɛlɛya y'i sɔrɔ fantanya y'i sɔrɔ n terikɛ e ta tɔ ye i yɛrɛ nɔ de ye. Ala k'a faamu ko ɲuman dan bɛɛ ma. Mais diɲɛ maa o maa bɛ yen diɲɛ maa o maa bɛ yen ko e y'i sen don k'i bolo don i ma nafolo sɔrɔ. I ye diɲɛ nafolo baara bɛɛ kɛ ka dɛsɛ e ma nafolo sɔrɔ. I taala moriw fɛ yen ka taa somaw fɛ yen ka dɛsɛ e ma nafolo sɔrɔ. N terikɛ Konate lamɛn. Waqi'a kelen an b'a baara kɛ diɲɛ bɛɛ ye mɔgɔw ye Konate seere minnu y'a kɛ. A bi kɛ ni sɛ jɛma den 3 ye ka nafolo sɔrɔ kunu fa yakunu na teliya la karabali la ka sɔrɔ i ma baara jugu kɛ i ma sitanɛ baara kɛ i ma boli baara kɛ i ma kafiriya baara kɛ i m'i den di i m'i bolo di n terikɛ isa wagati sɛ jɛma den 3 nafolo baara don. I b'i jija i bɛ sɛ jɛma den 3 ɲini ani 30,000 mais n'a y'i ja i ka wari kilancɛ 15,000 sara. I y'a faamu ani ka sɛ sɔngɔ i k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di an b'i waqi'a baara e ye. Billahi n'i y'a baara kɛ Ala bi nafolo d'i ma taa kana t'a la a ti yɛlɛma. Kun fɔ yakun de don a ka teli kojugu n'i y'a kɛ i b'a ye. Waqi'a mɔgɔ t'a fɔ i bɛ lakalili ko la bilen sa diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ye ne seere kuranɛ nafolo so kuranɛ nafolo lakile o dɔ de ye waqi'a ye. N terikɛ a ye na dɔnni kɔrɔbɔ téléphone numéro +223 72 24 02 98. Ni e sela Konate ma waqi'a baara la o don i bɛna dɔn k'i sela dɔnnibaa sɛbɛlama dɔ ma i sela dɔnnibaa tiɲɛtigi dɔ ma. N ka téléphone numéro mi segin a kan +223 72 24 02 98 o ye Konate ka numéro de ye. Numéro kelen in de don n'i ye n wele la i ni Konate bi ɲɔgɔn sɔrɔ. Anw ti maa jafa an ti maa nɛgɛ an ti maa namara Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. A ye dugawu kɛ Konate ne yɛrɛ bi dugawu k'a ye. An bɛ nin baara in de la fo ka taa lahara jɔ an bɛ fantanw dɛmɛ. Ala k'an bɛɛ sago k'an ye. An bɛ dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Konate kanubaga bi diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an sago k'an ye. Ala k'an ka laɲiniw sabati. Ala k'an ka hamiw dilan. Ala k'an garizigɛw foni. An bɛ min ɲini Ala fɛ diɲɛ ani lahara. Ala k'o d'an ma teliya la. Ala k'o kɛ Alaya kama kira jati hɔrɔma kosɔn. Mawliduba in bonya kama sɔli